نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين آمين. الحمد لله أمي الله تنو أمي شيرا وكروكرويا kafo adamade manga iteda dugula foy kelenye buyan kanu kamo fay buyan ana kanu kamo ki iteda dugula aye ala ko manga ke foy waraye adamade ni fe ni alete Allahu akbar. la ilaha illa allah Allahu akbar. muhammad nana nin le je kono kana adamade buyan jirala ka jira adamade ni sebla la farafin faraje masaye aw ke anona blay du ko ko fetto be dara aw de buyan kamo aw de ga here kamo Allahu akbar. o katay kulo ngolo fe waray katay kunshuli fawray Allahu akbar. jatake logo fawray ki kulungulu Naamu. ala ko aw mango ge fawray fara karani Allahu akbar. tawye aw ka baraka minaw ni aw nafanya minaw ni dara aw kamo Nyaado. nga aw dara de ko aw kanyana me kono akaji jaka gene wala ni manno may ka gambar gadda bay Allahu akbar. la ilaha illa allah akbar de muhammad era mi adama de wo e fro de ba ke kajira de o kamo muhammad sallallahu alaihi wasallam dagure ni kunya fo yoromi Nyaado. abisinga kewale nyere abisinga seli kechugo jira ila o yoroni be Allahu akbar. ta fatiya kala ikasoro kana ta tayya kala ikasoro aide ala kraba kechugo jira ila farakula o farakula de bila farakula indara o de kam Allahu akbar. o kuma temeni seli nye ladgeli nye farakula ka birga wula ni te dali ka do ka fo fatiya ino do ki soro ulai na tanya do ki soro la Allahu akbar. kadaka la ilaha illallah koromi mula o yaram dini manga ite tru foi kele nyabu yan kanu ka fana kra alai Allahu akbar. no e dakure o kuma kewale kanga faro kade Aywa. muhammadu rasulullah o nera mi muhammadu yekum woni ala ka cide de o kuma ayen le de ba ka kajirala Allahu akbar. ka fa ya ke ma flete de ne de ba ka no fe Allahu akbar. amelo silama du ngafle Allahu akbar. alhamdulillah ne man baraka mo nyin allah subhanahu wa ta'ala fe Aywa. ako ke muhammadu ya naka sodu ngo akora ala ka hinauna muhammadu kamo o kanu anu bu yamma yoro kamo sahaba no kra sena buluye ni jibura ko lo ga sena bulu ata so Naam. nanga tawba mi nur kra dine bi de bolo dabo yanga jibana nunga Allahu akbar. sahaba we sengani nyenni bugol ni gwenga bo dugula mingel la rabu jibana la akra no fe ka nanga tawba fana o nyeshinu mo jibana ngono Nyaado. yo tane ala e wura wulo la gona ko bugo dugula taro sigi dugu kra fe Allahu akbar. hanno boya me bisa Aywa. ko kara chodi ko do me dugulo sum sumuro Nyaado. ka do chewti fo nyongo ay ba foko larabu de na fo yangaw ye akana to ka to tedru ka ka dugulo de Allahu akbar. ngai yangaw fana ko ya ke o yera mode kada gal kufru millatun wahida Allahu akbar. mango e mon kala to ko mun na dugulo sum sumo ayero la no e seli o wanga de bono na mette de Allahu akbar. to gila ki tedru Nyaado. wanda korati bitlo ki la koy Allahu ay tedru mi ba bo ce mina ko admi blanga dim sawna Allahu akbar. o tere juga burami Allahu akbar. o ya jale de koy Aywa. o konta taw o bi ko daga ki talu Nyaado. o kuma maminu nye o wati geleya anu toro ku amu fo Allahu akbar. uli ala kras ka sahaba ka bara de kanga jamana ina Nyaado. Nyaado. o ko ye o du ka ye badru ka ye khaybara ka Allahu akbar. anga ko shiti ko ni Nyaado. khaybara bena ke chugo o du bena ke chugo badru bena ke chugo Nyaado. ye tutike on bena e ka do furo mugo de mo boy Allahu akbar. wa boraw fe tasma fara bugul musmane ambeno mo torbo ani che anaka ko la juru anaka mun tangu furo anaka nashi juru mingo te fo tigla mate ko do ka ko de fo ko ep mewa Aywa. ay amul de non a fonne mo wala mon do Nyaado. wala in shakartum la zidannakum Nakum. mala mashkuril nasa Allahu akbar. mala mashkuril mo barkata Allahu akbar. ifana taala barkata bay kadaka alama hijabwa
ani anje ka foyi ke folo Allahu akbar. qad ja'allahu li kulli shay'in sababa Allahu akbar. o kumana Aywa. ala kira sena bulu kira sahaba wiye aka ñanamaya kono laro jamono na cugumi Aywa. wa sena bulu kira nga corba nu ñede corba wani ci Aywa. ni ne kanga foye Ando. aw ka salatu soro rofle Allahu wa ala allazina tabawhum bi ihsanin ila yawmi ddin Allahu akbar. ono buray sa Aywa. bi ndara no yayna Aywa. ko mi hira fo cugumi to ko lo samba fla Aywa. ani mu ganu fla o tile sabanata biyewa octobre kalo Allahu akbar. o fana bena kalo baraka ma bamo Ando. no ye ala kirana na jiya kono ka be kalo mo na ko mo molul kalo Allahu akbar. noro bay na kalo indila de Allahu akbar. nge jiya ra her bay tur la ngoro Aywa. ala fe chami ngono ko mo anna ka be kalo indila Allahu akbar. o kumana Aywa. jiya ra ta chugula kun o octobre kalo kelen ki ka do ko a fo mo ko mode solidarité wa o solidarité yi Aywa. ne kon ta koro do nga feminu mike akonnana Aywa. o bo me nyonde me ani ya fa nyoma Aywa. ani desba mina ke jija ko deme Allahu akbar. mona make mina kata fuliko la ko wara make mina ka o deme ka o kungo no ya o bulu Allahu akbar. a solidarité ngoni Aywa. amake temi ni mbaraw do ga kono Allahu akbar. oni yo yekun ikado o bitabe innamal mu'minuna ikhwatun mumnu ye badum ne Allahu akbar. ay nyonde me fasiluhu bayna akhwaykum cheni mi mange make fitna make romi ko mala kra ko ay dlali ka nga nyo ay dlali ke ani nyonje Allahu akbar. qur'an ko te wala nyala ka dakure Allahu akbar. wala kra ka dakure mo la sa oye unsur akhaka zaliman aw mazluman Allahu akbar. hey Aywa. ibal ma ke deme na tunyo ne do Aywa. wa deme era na be ka tunyo ni ke o yoro la sabo ko no gona don ko ya rasulullah Aywa. anga malama deme na tunyo ne do ambe kon mo do Allahu akbar. amma deme ka tunyo wuli ka bwaka amma deme ka bula wuli ka bwaka Allahu akbar. ngana era be tunyo na ga deme la kra ko ho abulu samani ka botte wani na o yikile ka deme do Allahu akbar. ata femindo no diablo lo o jirale ala o yikile ka ademe ka botte wani na Allahu akbar. o muhammad min no fanana kalu baraka may ngono no e mol kalu e Aywa. o fana kanyana ma mabbe foy mod laliko Allahu akbar. foka fo dekora yere la Aywa. o de la ke ngal limaniya o tiket limaniya da fale fo aka fenga no ayre ibe min ganu ibal makay Allahu akbar. hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi ni silamaya ben nga ka koro ala kray baraka ni ne Aywa. aka sabo ye baraka ni ne nyonde mek nga Allahu akbar. hal ma minu de silamaw ye silan maw ye u nyeju ce u deme ka buka degu kono Allahu akbar. ni ala kray sallallahu alaihi wasallam fatu maka kara domi na ye mango bemina udo to ni kala baw Allahu akbar. nga ko ni ya faramo fasay ay feminge aw medibila Allahu akbar. ndashi don dibi aw bola Allahu akbar. o ne men nyashi don noro la sa o kuma netina nyeshinga mo kuma aw nyeshin mo to aw yebire min nana gono to da ku Jando. nga kana sika kable de Allahu akbar. fama be on bulubi o ni be fara nyonga ku o bita be uka dagure mo ko solidarité Allahu akbar. o kuma Aywa. kena mi nasi ko worna ni sa no madugu mashila maliko ka Allahu akbar. o ye mali ko ko islamique Aywa. ashura Aywa. no ye jomene kalo tile tan ala kira modenge atonyo do foka ni bola Allahu akbar. ala tige ko ko fana ye nyanyo ke kadibidibu ke kalo worol la be ke
ka wuli aya ɲina ashura in alakira mɔdenkɛ yɛrɛ fara ka bɛ do ma ka sin ka na baga ahmadiya ma ka dakurunya ba fɔ arajo ni television na dakurunya ba ye jumɛn ye u b'a ɲini mali faamaw fɛ u ka ahmadiya ka baara bɛɛ jɔ mali kɔnɔ diinɛ ko ka bon ni faso ko ye i ma alakira faso bila diinɛ kama n'i ko maa ka diinɛ bila kun bɔ faso la tɛ mankaw ma fɔ alakira ka bɔ ko k'a ka seli don a ko o kɛlen makan bilalen o daga diinɛ seli bilalen nka yala minnu ye alakira sallallahu alaihi wasallam a mɔden a fa ashura don o jokun do wa ayi o bakara mɔden ni ko zɛ fana ta kɛra o ye bakara mu faama y'o dɔn fantan y'o dɔn cɛ y'o dɔn muso y'o dɔn yɔrɔ jabɛma y'o dɔn yɔrɔ suruma y'o dɔn farajɛ y'o dɔn farafin y'o dɔn e kunnaja taamasiyɛn alhamdulillah tuma min na o kɛra kun maa minnu de bamakɔ kɔnɔ n'u hakili wulila k'a fɔ arajo mali yɛrɛ y'a fɔ arajo mali yɛrɛ y'a fɔ television ye ko television mali television yɛrɛ y'a fɔ maa min kɔni de bamakɔ kɔnɔ o kɔni o hakili wulila sa dɛ amadu maa minnu sigilen don diɲɛ fan wɛrɛw fɛ burusi kɔnɔnaw na olu kɔni bɛna ka marabali daminɛ an y'a fɔ a ye ko a ka ko in ko tɛ a dabila k'a yɛrɛ ma fɔ arajo mali n ko arajo mali yɛrɛ de y'a fɔ a y'a sigi ko in banna koyi y'a dɔn kun dabɔra kuma fitinaw ka wuli fanw fɛ sa mɔgɔw ka kɛlɛ nka an ye kalifa ladɔnniya wale min tɛmɛna mali silama tɔnba fɛ ko a ladɔnnibaabaw fo maa 28 kalifa kɔni tɛ baasi ye koyi u y'u ta fɔta fɔ u y'u ta kɛta kɛ nka minnu ni an bɛ imam mahdi nɔ na o nɔfɛ o min nana kala kira ka ladabu ani yafa ani maa min ye juguman k'i la ka ɲumankɛ k'o sɛgɛrɛ alakira min nana n'o ye diɲɛ kɔnɔ ka tiɲɛniw dilan ka minnu fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ k'olu dilan ni maa si mana diɲɛ kɔnɔ i ye dilanlen k'a bɔ a fɔra ko mahdi de bɛna alakira ɲanafin bɔ maaw la o kuma aw kana ta dusu fɛ a y'u jaabi ko ɲuman na ni kuranɛ ayaw ye ni alakira ka kɛwale tɛmɛnenw ye n'o kɛra u yɛrɛw na maloyaw yɛrɛ mɔ khalifa ka yamura kɛra ni an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an mɛn kɔnɔ yadahullahu ta'ala min amin ale o yamara kan minnu di an bɛ o lase o kuma na an ye baara kɛ o kɔnɔna na ka walawalaw ye ayi ni faamaw ko an kan ka minɛnw jɛ anw b'o cɛ koyi o ye alakira ka sunnatu ye o ye kira bɛɛ ka sunnatu ye o kira bɛɛ ka taabolo ye imam mahdi yɛrɛ o fɔ koyi khalifa naani y'o kɛ ka jira an na duurunan yɛrɛ mɛ o filɛ yen koyi ni si tɛ faso la ko n tɛ kɛlɛfɛ don o kɔni tɛ n tɛ faso fɛ dɛ ni aw ko k'a bɛ n'o ɲɛsin anw ma faamaya bɛ minnu bolo bi n'u ko k'an ka minɛnw cɛ an b'a cɛ dɛrɛ minnu ka fisa anw ye n'olu y'a cɛ a labanna olu ta de la o ko tiga nana d'olu de ma jamana mara nana k'olu ta de ye wa an tigɛ ma ka masa min n'o y'olu de ci n'aw daminɛ muhamadu sallallahu alaihi wasallam o y'o yɛrɛ majigi jira ka faso bila fasa ye faso nana laban muhamadu taya la an tigɛ ma kan o muhamadu n'an bɛ jɛn b'o muhamadu na aw ko a b'a fɛ ka tɛmɛ o kan ka tɛmɛ anw kan fɔ k'anw yɛrɛw t'a la yɛrɛ ka da kan an tɛ silamɛya kooli kɔnɔ an ye surena ni don silamɛya wo fɛ an tɛ dɔgɔya kelen na silamɛya du kɔnɔ ɲɛmɔgɔdenw don an ye Hokozayi fo k'a barika da k'a jira u la n ko kɛcogo man ɲɛ mali bɛ waati min na bi a y'an malo a ye cɛw malo a ye musow malo a ye malo kanuba bɛɛ malo mali hinɛ bɛ diɲɛ bɛɛ la bi bɛnbaliya ni faali min n'o bɛ ka da maliden kan ka da ka malidenw yɛrɛ de bɛ ka ɲɔgɔn ba an b'a fɛ o ka ban ni aw bɛ taa faali wɛrɛ da don ko a tɔgɔ ka jamana faamaw ka dɛmɛ k'a ka muru daja olu faali kama y'a dɔn nin kɛra maloya ye nin kɛra saamɛ ko ye kabini o yɔrɔ la
o go zayire mawne tura Allahu akbar. akun shulila Chalo. asinaga jirate kenaka ka fo je ja faso era hinete nuna Allahu akbar. ko mali hineta lawa julum me ka bo o tara ko mali de unduwa Allahu akbar. jende ke jikilen julum ka woni malte maldinde kado maldi flay maldi frase maldi doze maldi Chalo. ashima sa maldi la katama shika eno frike be yona so be ka bo aw bina foko ga jolu kura bon wore faraw ka mino ka jugu doni o akara anya nyira lebu Allahu akbar. alaka malikishi ay do ga ja bedday Chalo. mi medus kuna o ga do fara mali fitne kay ta ko kewale wajira mawla mi nge oh an go mana am mu vonable Allahu akbar. fa mawde he o ba fe ka min dugo o ba fe ka noko min nawna Allahu akbar. o noko ikado ka fo nanyo o lajede o bitabare o lu yorulu lay Allahu akbar. o noko jmeni islamia dugo na awte halalawi o kuma anyi wuli blo mosa en muhammadu ka dugo no dinya ko ni o nyara bokati koy o jme ay nanga sigide Aywa. ako kumi ya to konde muhammadu ka du dewni du de doyi Aywa. ande halalay ko ye ko ango muhammadu sallallahu alaihi wasallam kirawo beleje le fa samandi do inana ko fa inana nyefew itabo daraja la itabo ala kana itabo ala bara foila Chalo. alde bacima bi Allahu akbar. ala yo jamdi dama qur'an ko ngaka fo kiratina ko fe o ngalo wi an gote Allahu akbar. o ko yoroyne ko de ajira ko wande muhammadu ka dine koli kono halalay ongo o shido me so gafa do diro muhammadu mo ala fe afo mo qur'an ala kale ko ba tarapma mana pma ngalonguma o tsega do qur'an kono fiu Allahu akbar. na fora nyongo ko bina ay na qur'an ba fe Chalo. ni min ga dalu na qur'an kono ala ko wo ma we muhammadu de lagi ka ere on yo wele blasa Allahu akbar. don ba biseki mo u ka biseki wera ni ka faraw ba o sigiro kelengira flakira sabakira tama bo shima bo Aywa. o ango onna akemete don baw aw nyama ba Aywa. no ye bo mo dan dinga suma na haydra na kende ka ke ka to chen muso ka president ke kulangulu nyi mali kono Aywa. fo akeme ka ke na ka gen o mana aw desrade aw ata fo ayira ki kambo qur'ane kelebewde Chalo. on ngoni afrique le tora mo le afa de nodo wa Aywa. fode nodo wa akoni akoda tuguri turai kada ka mo le abuyena Chalo. on gongo ba fe ka kele wuli yoromi o lu te kele kele wi abe kele kele do jen yere kono min me jen yere done o do ka fo ahmadiya bismillah Allahu akbar. on fitness tisi abaralisi Allahu akbar. ay on ganni kelay ni mi kani dalude so e kanay Chalo. ala mi vo ay na ngasi o ni molo ya buena safu Aywa. sigiro kelingela flakera sabakera nani kera duru kera ah wele dala ni mbede la sa kundigi mamba bo ka fo a uye ake nyine mo nda kala mo wo jotala o jotala tanye de opma nere bo wele gasi aina aka dalu joka Aywa. yake nyine mo Allahu akbar. fana madana hedra amma fale mo ke o ya de usutra Aywa. o te bashi on ya jira sa opma na bete ikado ka fo fo sey ngona on ma merero de nyini koy on de kotiga nyini o yo kotugu yi o da to atara radio o da to atara television national Chalo. o yo mali kotugu yi nga on me de ro nyini on me merero nyini Allahu akbar. ayu hagli jigi tarabo ara gaddo
kajiro fan ala kara ka nyina maya kono anaka sabo ushima nyina ushima be ka nyina maya kara mero yoro nyini de la o mo wuro nyima ya minda ka turu korasa wala kara kuti ni nyima nya yini ala ti barka do ala de ngani mo ya don ta dai kuma sabi de me Allahu akbar wanyu hina to kuma fuyi ka nyira da aywa ka do ande no nyo faso kono ko ya nyo na fuyi de dozoni ame mero yoro nyini dozoni yo ande kotigi ya nyini aywa o kozei ame mero yoro nyini o kozei yo ande kotigi ya nyini birodo zulama ame mero yoro nyini birodo zulama ande kotigi ya nyini Allahu akbar birodo zulama anye mali de unde birodo zulama ande namara yene Allahu akbar ongona tabe aywa ala kraku ayanda alu yanda mai Allahu akbar ira gira mai imam madi ko ya ka do cheba bulu aya ki na fo jotigi bi akun fili to mi Allahu akbar anya baraku ka aywa katla ka jira bela maliko ba ahmad bela jeli be ke sew Allahu akbar e fo ten na hera ko ni masangala ko dilato e alu abina fa ba ka ce kana girinde ato alamu Allahu akbar iya la kasuma ko ngan no kay dire akira ci wori sa no lu kuma nge aywa e afo angum se ku be wele fo kata se pandro ba mo no ga nyama e nganu yeru yam la kangu wele anyu wele ni boya dire ay na nga sigi ala sumana Allahu akbar tetew fobi andana wala ye chedo saraji ba kun shulle o korta kata sira don de Allahu akbar anga meru o korta ka fo ko ande waraw ye ku andana jira wala ay de Allahu akbar nama waray mboro do on de boy Allahu akbar ala kira chemi ngufo dono bat sega jo ko nyafe de ma shite ko nyoro do ta du ko tella rabula tella randana Allahu akbar na manya ko on nyi o ka bara do nyi jamana ngono o kala dili ka anyi bara keno de Allahu akbar kanda kameru Allahu akbar ka kina fo chugo tambulu alu kasoro na fara ko ga chugo jira qur'anu kono wal ma on de nunu nyi chesiga jo anya fo la Allahu akbar Allahu akbar no laba anyo fana dongli dawo de mamadi yo dagure minu go lar kala anyo turu ko anan laysu la akhshal amira wa sawtahum fa kayfa wa hum saydi wa li saydi azharu Allahu akbar in kunta azmatan nidala fa innana natika ma yati li sayyidina wadan faru Allahu akbar hey aywa falo ataka shilawe ni waraba gorondora sisa aywa abe bichirde كأنه حمر مستنفرة فرت من قسورة الله أكبر أبغى جنني كجين الدجال جين كافري أتاتو نعورة يموننا أدا بديه الله أكبر وكابنا يموننا كسيو حلبي تيجي دون ده كوي نبلي الله أكبر إن كنت أزماتا ندالا فإننا ناتي كما ياتي لسيدنا غدا فرو الله أكبر يبقى كسيغا فيوا أيوة. نادري وربا باكا فيلبو في كاكر مي ماما ديوا كو ونينا دلو باكي لا تدري الله أكبر نتا كوي ala kira ko ni mahadi nana ko yedon ba isra blay adlale do ala fe الله أكبر ala ko blamet kola ma ko toyi ka ba perana الله أكبر mar fatigi ide تعالوا o ni nyenne wa ne te mahdi ko yi meka mal don ba wode la somi kabini wati folo la ni fo yi ko ka ba preme mal don ba wa ya yara to sutara la haka na kungulo ko الله أكبر nga famu ngunde o fe u ya ko foko kungulo bi seki oni kungulo ba ra tegali o ya da kara chodi mala mana الله أكبر kakatu amatu atonu koro الله أكبر aseme ga chede أيوة
sɔrɔla k'a f'u ye sa Ayiwa. tiɲɛ don aw tɛ fɛn min dɔn ala kɛra ka kofɔlen maa ɲuman caman nana umatu muhamadiya kɔnɔ maa ɲuman caman bɛ na nka min ko fɔra ala kɛrɛfɛ ni diinɛ bolofara bɛɛ b'o kalama o ye Imam Mahdi ye koyi a tɛ to Allahu akbar. n'aw ma kalan kɛ ni ɲamajɔ ye Mahdi bɛ na a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ Allahu akbar. Mahdi bɛ na Ghulamu Ahmadu bɛ na a bɛɛ walawala Allahu akbar. Allahu akbar. n'aw ma kalan kɛ ni hakili ye Mahdi bɛ na a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ Allahu akbar. an y'u hakili ji dɔnkili la Ayiwa. kɛlɛ warana ka don Ayiwa. n'aw ma kɛlɛ bɛn ni waraya ye Samuru bɛ na o tɛ sirakun ye Allahu akbar. Mahdi bɛ na an n'a ka dalilu kɛnɛ de don a tɛ sirakun Mahdi bɛ na an n'a ka kuranɛ aya don a tɛ sirakun ye Mahdi bɛ na an n'a ka hadisa kɛnɛlu don a tɛ sirakun ye n'aw ma kalan kɛ ni ɲamajɔ ye Mahdi bɛ na a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ Allahu akbar. Allahu akbar. an y'o k'a jira u la Ayiwa. waraba don dɛ a y'a to an tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye Ayiwa. min fɔra sa o tuma ni an bɛ kalo la n'a fɔ o ma solidarité Ayiwa. o bɛnna mawludu ma o tuma an ko an bɛna a jira jamana sa mɛnnibaw la dɔnnibaw ka maloya birifini min ni a birili u kunkolo la an yɛrɛw de bɛ maloya birifini in ta ka bɔ yen Ayiwa. an ye kelenw de n'aw malola anw malola n'aw lebura anw lebura Allahu akbar. an bɛ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah Rasulullah. an bɛɛ bɛ seli an bɛɛ bɛ sun ni sɛbɛn min ye o bɛ taa haji la ni sɛbɛn min ye o bɛ jagabɔ Allahu akbar. anw ye aw ni anw bɛɛ kɛɲɛ Ayiwa. nka aw kɔni aw ko n dɛrɛw Tiɲɛ k'an fili k'an ta ye komi tori k'an t'a dɔ ye Allahu akbar. o taara wolo fɛn min na n'o kɛra maloya birifini bilali ye aw kɛ sa fo tigi dɔn de la o tuma na an bɛna maloya birifini wuli ka bɔ yen cogo di k'a fɔ mali dɔnnibaw ye Ayiwa. a n'a silamɛ tɔnba a n'a ɲɛmaaba ni cɛ ni muso kɛlɛ la Ayiwa. ni cɛ ye muso bugɔ bɛɛ b'a fɔ o y'i ka cɛ ye wa i ni muso ye kɛlɛ ɲɔgɔn ye wa Tiɲɛ don. i ni muso ye kɛlɛ ɲɔgɔn ye Allahu akbar. a b'o cogo kelen la wara fana fari ma se ɲɔgɔn ma o da bɛ se min na kɔni o da bɛ to min na o dɔn bɛ Tiɲɛ don. fan min nɔfɛ u kana fɔ u bɛ maloya ko maa nu ɲamalo wala maa tiɲɛna a kɛra ayi Allahu akbar. maa nu ye jɛni ye ahmadiya amadu ye jɛni ye Allahu akbar. Imam Mahdi min n'o ko fɔra i mɔkɛ y'a f'u ye kabini i tɛ ko dɔn i wolola ka du kɔnɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ nana kalan daminɛ gafe la k'a sɛbɛn ne ye Allahu akbar. ko n'a nana masangala i k'a dɔn o bɛ kuma fɛ de Allahu akbar. k'o jira ne la Ayiwa. ka buna kuranɛ in walawala dɔnnibaw ye ne n'o gosira ɲɔgɔn na n'o y'a da to i la o maloya bɛ min dɔnnibaw kana maloya Allahu akbar. n'i y'a ye n ko bamanankan la n ko malikɛ fila tɛ danga la diinɛ danga la ayi malikɛ fila tɛ dɛ a tɔgɔ ye malimuso Allahu akbar. ala kira kelen dɔ bɛ fɔ a ko a caman bɛ na wo nka olu ma ko fɔ k'u tamasiyɛn fɔ min ko fɔra ka tamasiyɛn fɔ n'a bɛɛ silamɛ jɛkulu bɛɛ b'a dɔn o ye Imam Mahdi de ye Allahu akbar. n'o ka jɛkulu bɛ diɲɛ kɔnɔ o ka jɛkulu o bɛ Mali kɔnɔ yan Ayiwa. a ye kankari da a ma mɛn fo ko dɔ tun ka kɛ min bɛna jira diɲɛ na wa ye ja ma nɔgɔ Mahdi ka maaw do koyi i ma ye dɔnniba joli joli an'u ka kuntigiba a bɛɛ dɛsɛlen tora dibi la wa Allahu akbar. u ma sɔn ka na kuranɛ nɔrɔ la Wallahi tiɲɛ don. n'i ko i tɛ tulu ye wa tile bɔ mɛ na an k'an jɔ k'a lajɛ dɛ tulu b'i yɛlɛ dɛ Allahu a akbar. ye to suma na ye Ayiwa. n ye kuma fɔ n ko cɛ ni muso kɛlɛ la ala ye muso da ni jitoya ni magaya ye Allahu akbar. ni cɛw ne kɔni y'o bugɔ i yɛrɛ bɛ sɔn ka t'o lakale wa Allahu akbar. o kama anw t'a lakale k'a fɔ anw sera o la nka o de y'a laɲini anw ye cɛw de ye Ayiwa.
ay dina ko dangala baralaji malga flati malga beje kono be ahmadiya Allahu akbar. larab jona lara nda jamana be wudo Allahu akbar. a fura aw yaw de madala Allahu o aya sege sege atani aywa. o kuma ay mala bir finu num wala naw sira ahmadala o de mala ahmadiya mo nga mam hadiga jaba ko noy ahmadiya o sele awla o tembalo ya koy koy ay yala kraw fo ko setikala kuma biro de sulama Aywa. aya kungolo kota aba fasula Allahu akbar. ngani minu de kele nyaani andana bagolu mo cene muso de kele nyaani Allahu akbar. amma fo amma barkada Aywa. ay malo yabla on naw de kele nyi nambalo la amalo la Chandu. amba ko anga faso njo anga dine jo ay nyo ngora wara dabla kira wure Aywa. o nan la kira ko fe nangwa ngana sigi kaw do lu bla bla Aywa. awrni ala ce da lu tabulu o ko mama bo o nga o te bashi o ñu mi fo awi o kala qur'ana ko no ko jodi suratu ibrahima Aywa. o aya muga ani nanena Aywa. katabla mon ngul lana Chandu. aw yo kala aba kala wasina na kala adrushi ma fe ala ko jodi Aywa. alam tara kayfa daraba allah mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba Allahu akbar. asluha sabitun wa faruha fi as-sama tuti uglaha kulla hina bi izni rabbiha Allahu akbar. wa masalu kalimatin khabisatin ka shajaratin khabisatin Aywa. ujtusan min fawqa al-ard ma laha min qarar Allahu akbar. Allahu akbar. biro zulama allah menike ko ko ndigi ba Usman madan haydara allah menike anga qur'ane ne manga afle mon ko qur'ane ne manga qur'ane ma jigi kula muhammadu ka ale barade ne ala le ke chey dine kono ka beke musoyi ya ke chugo te sala bi goshi Allahu akbar. o kuma mbone do kote ko mahdi ga mawsirana Aywa. ay ya kanu ka mala ko cheni muso te kala nyani na man ñoroni fo mo le yabu ñame Chandu. nga ñu qur'ana ayami foni ya ka ta shalata ala ko chugodi alam tara yala amaye wala may maye kayfa daraba allah mathalan ala yimsala dilige kalimatan dakrunyana tayyibatan dakrunya sanmamba timmamba Allahu akbar. nyumamba Aywa. ke shajaratin ko abina fo jiri o fana tayyibatin jiri dumamba sanmamba Allahu akbar. atluha sabitun ajiri zaki ka do ka fo adilu sarame be chakai ka fo nyeni nyakoro wala mai rajjo najere ki babo e kuma taro de atluha sabitun adilu bamba ledo wajo abulo farfara ka fe ala ko ayo fana tala de wa faru hafi samai abulo tama fo lege lege de le tagi banga abulo fana fara ngawna tabe de tuti ukulaha kullahin bi izni rabbiha ki kado abi de di wati bedde mone bala Allahu akbar. jirde ara kala tifamo okulu faka se faka mo nama mo atfamo okulu Allahu akbar. Aywa. ala ma dawma ko o ni dakura sanma misala fola awi ko wa dakura warabe wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabitha o dakuriya kasanku dakuriya flengu dakuriya mana dakuriya ko misal ya ko bira fo jiri kasangu jiri yeko jugu jiri mana jugu Allahu akbar. oy tustat mi fawqa al-ard Allahu akbar. lili tala du ko kayre abi tal soro kada fa be fe ma laha min qararin sabatu jugu tala Allahu akbar. Allahu akbar. malu fa maw ho go ze baraj manga buy aw kan gura ay la mebeni Allahu akbar. dakuriya fla de fara ala fe ko dakuriya dumba dakura min gada le alay no de chengi ki ka do bina fo jiri mini asabati ledo adili sabati me chokoy wa bulo tamba fo
sangulu bobo dele ka do ka fo ba bedde mone bala Allahu akbar. o dakura jume sa famo o me dakura mi ga o do yeta kira mo ba mo sangala ala kra ko fe ni kira bana ala de bana Allahu akbar. o ma kira ma bayne o de dakuru nya yem no sabati ledu dandubo de la qur'anu kono atul hasabit no farwa fi sama Allahu akbar. tuti ugla hakulla hinini kuma bejje yere kono wati do bina alabi ajira bi do kerengere ka ajira jemo la ka fo wa muhammadu ye mi vo chendo we masangala mi abi kuma mo fedre no aw kana so mi do la amaye ango mo aw munungo kireya bana muhammadu kaw ko de cheye aw bulo ko de masangala kuma kai o ay do ngana masangala kuma kai no e qur'ani fete ka fara fete ka boala a durushi do ka ba mo fa do le do fete ka fara mashite ka do fara ka aw kana asigi de kireya bana muhammadu ko fe aka o da lukke ke nyonga ko jira mo la ko fo o maso ko nga ango da lutan ayatan amodi Allahu akbar. katla ka do fara nga katla ka do fara ka Chando. o kada ka ko daguriya yi flana mi wara ala fe wa masalu kalimatin khabithatin Sajaratin kabisa. daguriya lagolo tolle daguriya kasangoyi ki ka do o de na ma bana ala kra ko fe Allahu akbar. ala ka na ma bana Allahu akbar. ala ko o istatat mi fawqa al-ardi abole do ka boy jiri langolo do kasango do abu atiska sabati du ko ka mal hamin qarar sabati ko shitala Allahu akbar. na sabatira ala ko bana o kama o bayu ke sew Allahu akbar. ata farajila ata farafina Chando. qur'an e pama shajaratun khabithatun oy tastat min fawqa al-ard ma laha min qarar Allahu akbar. yo do ala tlale do ako dakuriya langulo do dakuriya kasango do Allahu akbar. sabati ko shitala Chando. wo yo do we o bini ngala o kama o bugule tora dibila Allahu akbar. o nga akana molo ya cene musu de kala nyani min go faraw de name aw be bulo be mama bulo ashima ko fala kraka Allahu akbar. en yere do yani ko fole o te kala nyu Allahu akbar. o kama cewa ba fa kam malike ko ne dina dangala bi ni mi bulo do gora mamma bulo no yala kraka mahdi atude ite cheide Chando. surat ibrahima surat ibrahima aya mugan nanna katalo mugan gulo aw kan lajaben kuma bana Allahu akbar. ay dakuriya fla defo wa aw mana ka atwadi hoko zai ka dakuriya e kira ko bana muhammadu ko pe ala ti pamma feble Allahu akbar. amri ko ayde muhammadu e kira wala fasamandi nane ma bo nata tabo masayo daraja dama nga ka bo kira ko bana o tecede muhammadu ko be kira chama na ko ta dugulo ngi Allahu akbar. o ni ndakuriya fulai o ala ko min dai je o aslu ha sabitu o sabatime Allahu akbar. o faro ha fi samai tuti ugla hakulla hini o nga min wa bana kun ala ko dakuriya kasango dakuriya mana madugu dakuriya tolle idura ne alala way dino mo hono gashila ne ala tado ka ban ne ala ka feno ka ban Allahu akbar. kabin nona jemono yame ko ala ka mun desra o kono nyuma ya ala ka feno de atiban ala ka foy mo ala ka foy tiban ni ko bana iduna muhammad la iduna ala la waye qur'an soso o kama ala ko masalu kalimatin khabita ko dakuriya langulo dakuriya kasango ka bina fo jiri kasango jiri mana majugu dili tala Allahu akbar. atika sabati Aywa. Aywa. hogo zay atlo bala Aywa. biru zulama atlo benna ala tlala koy larabu laranda mashite ka mashite ida ya kibinan doy qur'ani ya foka boy kono to kono do wulibe kam nga ci tedi subhanallah wo ram ahmad yo defo Allahu akbar.
nin dene ka nyini ni nyekoy nyem masaka turungoray larabu aina maga ga aina aywa nga cenga ko fa ya ta do kambo he aw bana ko mali ho ko zey ye atatu nga min gara la kabako dole ba min ngona olu nyam mali kuno ni olu ye gafe fura fi bawre no usman kala fo nuna i kadu ka fo olu ya fo wati mi o dangu wala ka fo cewolo kam olu jafarera gouverneur ya ba o kana sikiri nga awru ni ala ce aw be ka fo awru ya do ka fo ceta bolo o kamo amo so sikili mo ya da kara chodi Allahu akbar o kuma nin qur'ana ayayi aya kala kama ka ta kala je kuma bana chando aya mi da ko chodi يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة يا قرآن تلالي دوغوي يعني على كنا تودي ko wo mana ma mun ngal limene ala bulu ko je kono ya alle bi dakuriya sabatile de do olu dakono Allahu akbar yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah Allahu akbar injeso sigi ni ngono yanno anga si anga dina dalu jo nyonga yela misala ni kelen wo tala ki kado ale ala bi dakuriya sabatile do olu dakono Allahu akbar kadaka olu be minga o de shayrat tayyibai atluha thabitun وفروها في سماء الله أكبر وكنا على يوكم أو كم منهم دو يكون أيوة ويجول الله الظالمين أو كم منهم فانغلي تونسا شجرة خبيثة دكوريا لانغلو دكوريا كسانغو بمنهم دكانو نو مندالي عليه قال كنبو ألو فيلي ألو تتايرو دمني ويجول الله الظالمين الله أكبر الله أكبر هو زي برود الظلماء ولا ما فرق عليه القرآن ده mali fama kuma bana do aya ke pay Allahu akbar murum mitanna muslim mitanna clashin go o te physiquement goy e kado o qur'an de o muhammadu bella be kaba Allahu akbar angala je aywa yaron in mabana de dakurunya ala kapma alay dakurunya ere ne ka dakurunya bana dakurunya ten da kono bli nalangulo bana fe ngona nyo be foka ba ni kuma bay boy ala ya do ni fo ba do de na jien kono ko ala ti kuma bli dagura ya sorwa tira korola di tira ko nu mata be kuma ko nyato ko la bli de ala ya do ko yabe ko na taw do subhana rabbiyal azim de ko ye suratul kafi kono Allahu akbar e ma yala kuma na yawa wa ya ke mani kono do ngala kuma na idre ane suratul lumana wa ya wa nulu lana Allahu akbar qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru Allahu akbar qabla an tanfada kalimati rabbi walau jina bi mithlihi ma dada Allahu akbar brother zulama aywa woni korona kayndere ko codi aywa koy ka do ne masangala minu mina fo jien wati dola ko ala ka puma bana ala ka dakuriya bana aywa surati kafi ale aya keme ani konondo qur'an tlale do abano nde maji gola muhammad ka qur'an de ni ko hona fu yede ni voma do bana jien kono ko na ya soro ko jibu no be jien kono o kera sebeni ke dabay kamu sebe kala ka dakuro sebeni kamu la nafida al bahru fi kado ko ju najja qabla an tanfada kalimat rabbi ko ju num bebja ni kedwe ka bebja Allahu akbar ni da ni ala ka dakuro bi sebe a sebe a toda ta ju nati ba ko ju de bina ja Allahu akbar ka soro ni masaka dakuro mabande wala jina bi misli madada ko ju me je ko naw bodo hanno nyono waraw faralaw ka kala ka dakurati ba Allahu akbar
akaba ko yoro ko gura ayam bi daw ga yodo qul innama ana basharun yuha ilayya ma ilahu wahid ko wa ni worane muhammadu min ngina de ko anyime nere ya aw nyono anama dindi wa kuma be ka ke nere fe boy o kuma jeni wa bana de atiba an ye je ko di bege nyonga katla ko jodo era fraka wala ka daburiyo tiba sebena atiba fola ko wa nere muhammadu min qul innama ana basharun mislukum ne aw nyona de ni ngala mo kuma adama de fa ta kuma jeni be yuha ilayya ko be ka ke muhammadu ira de fe masangala be jeni wa bana ibrahim ibitami Allahu akbar amal mo aywa suratul luqman sa aywa ala ya mono ulana ala bitla ka fofoti werala walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'ata abhurin ma nafidat kalimatullah inna allaha azizun hakim ala ata da mina ala ake jirude aywa aya do ngo ko jiminu mbey no be kara dabay aywa o nga aya nasa lugumana surat lugumana wa yam gon wolbana ko hanna ya sura ji fen fe me jiye kono o be kara sebenike bigiye kala muye ala ka kuma sebenike on o ko fe ko di un me jiye kono ko nyana wulo langora farawka Allahu akbar ko na tabe mana fitar kalimatullah ala ka dagoro tsaka ban fiu ni bebi ba jiri bebe ke kalmi ko sebe ko ba atoy di ko jiru ba ka ko di wulo vlen ko do fana o nuyono wulo vla fara ko to daba fana ba ko na tabe ko ala ka dagoro tiba salamo yen ngo ala ka puma bana sa tin dabla aywa ni ma borami ni jigiti puma borami Allahu akbar mali fanda mali famo u te qur'ana ga boy ibe o masona u kana bani gamba fe do ba kana malo ya ala ya do ko ndebe ke o ko ma ko do bina nyana bo o cheni musu de kele nyanyi o ya fo ko do de on yo chawde hala anante kele nyanyi o ko re nanya bugo o te malo ya kana malo yin bla yoro do ko ta ba yira bana on de kanga malo no sira on ni ay ngo aywa amala ke awdron me kundo wari nale ko ale isa ko ale ka so imam mahdi Allahu akbar nale ko masaka na molo ya diyo yesa konte awwa aw ko ke ala aw ba febo ni ne ko ale re isa ka ale ka so mahdi o kamo ni yora nan sina ka awru ka molo ya brifini ka o bo awlani mi ngwa ikrai amange to ko wili kwal ka so gula muhammad yere do be ko ndwari ko mandengawa akla be dalwa tere o ya anyininga ko kuma kwale kwai isa ko vele no kuma ko gula mari madi ko kuma jimene ka sa jime aywa o wala to man tara che ya churu Allahu akbar ko fa man dela kala mahdi o mahdi fa man da ko fa ko Allahu akbar ka wala ko muhammadu fle nango muhammadu ka sakira tawyi aywa akwa nana unye uta na uchama njala utewu no bebo utewu kunana ni wati na ubige fa samandi dewa huwa fakhru kulli mutahharin wa muqaddasi wa bihi yubahi al-askaru ruhani وخير كل مقرب متقدم ولفل بالخيرات لا بزمان الله أكبر يوم هذيك الله أكبر هو خير كل مقرب متقدم والفل بالخيرات لا بزمان الله أكبر الله أكبر أكو علما على نورتك فنات من الجين كونو دوغولينغا كي كادو كابلا سوهرمه محمدي هو خير كل مقرب متقدم والفل بالخيرات لا بزمان الله أكبر o kono go la so hera mado akonna na folo na chamanjela na dawana ko tefra mandi ay kuyi nga
ala ye noro ni adamadiya o dilali fanga min di mo min nana fɔlɔ iyo ka min labana min zara camancɛ la sira k'o kɛ wa muhamadu ye dilali min a ka samuwa saba kɔnɔ kira min ye san 100 ni kɔ sɔrɔ u ma se k'o kɛ hali u bɛ fara ɲɔgɔn sira ka dilali kɛ wal fallu bil khairati la bi zamani Allahu akbar o conseil a kana maloya min kan ka maloya o de tɔgɔ fɔlen filɛ sa min ko ale ka fisa mahadi kama an y'ale wele n ko muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka kuma muhammadu ka qur'anu kono muhammadu ye fɛn jumɛn ye qur'anu kono kele suratul fatihati ko lulu no jama ko turu mɔgɔw kɔrɔ kelen kɔnɔ n'o bɔra ye seli yɛrɛ ni silamɛya kɔnɔ a bɔnnen ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a ti to bana ta to a ka tɛmɛ taama ta to a ka dabila fo ka taa ni bɔ i la o seli an ka kuma o kasa dɛ anw ye aw wele o la ko conseil aw ma se a tɛ se yɛrɛ a tɛ se k'a ɲɛkɔrɔ dɔ ta o la o kɔ tɛ kira bɛ mɔgɔ dɔ kira tɛ a b'a k'o ta ka sira ye ko a taa ɲini o la nka e k'a fɔ k'i ci ni ɲini o kɔnɔ n ko k'anw tɛ muhamadu de fɛ n'aw y'a ɲin'a fɛ sa a ye n'an ka kuma muhamadu kan ka aw ka kuma ka ɛri kelen kuranɛ kɔnɔ muhamadu ye fɛn jumɛn ye ala ye mun fɔ kuranɛ kɔnɔ a b'a dɔn yɛrɛ wa a ma se wa a tɛna se o bɔra suratul fatiha min ni kuranɛ aya 60 bɛɛ b'ale dakuruɲɛ 7 in kɔnɔ mun fɔra a kɔnɔ dɛ n ko a ye taa diɲɛ tafsiru bɛɛ ta k'a lajɛ anw bɛ Ghulam Ahmad tata an ka jɔ miniti 30 wala miniti 40 walama ɛri kelen bɛɛ k'a walawala cɛ t'a la min bɛ se ka jɔ a ɲɛfɛ o la a t'a fɔ ko muhamadu ko kɔni t'a ka sira a t'a fatiha ko kɔni t'a ka sira ye seli min n'o misiri jɔ ma an bɛɛ fɛ walama a bɛɛ fɛ ko ma ko anw da la sisan an k'a lajɛ sa seli kɔni b'a sɛbɛn la seli min ni a tɔgɔ de a ka gɛlɛn a bɛɛ bolo ala kira yɛrɛ ko n'i ye seli bila i bɔra o seli a y'a kɛ ala kama a kana sigi an ka kuma kan dɛ aw miniti 40 miniti wala a yɛrɛ kelen Ahmadu y'aw yɛrɛ kelen a cɛ t'a la nka aw ka sebaliya a ka n'o ni maloya jɛ cɛ ni muso tɛ kɛlɛ ɲɔgɔn ye an tɛ jigin a la a ye maloya birifini bila aw tɛ maloya tigi ye sa n ye maloya tigi de ko fɔ sa min ko ale ka fisa Ghulam Ahmad ye ka da kan ne n'ale yɛrɛ de ye senna taama kɛ ka kɛlɛw kɛ ka taa Mahdi ka gafew kalan urudukan na arabukan k'o kalan n'ale nana k'a ka fisa Mahdi ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ a k'a ka fasamaniya de y'a jira sa masa min ni o ye wayu jigin Muhamadu kan o de ta ye Kurani ye o de kumana Ghulam Ahmad fɛ ne nana tigɛrɛ o kan an taara o de ɲɛɲini a ye fa don an na an taara n'ale taara o ji min ne fana o ji min kana ko ale yɛrɛ tɛmɛ m'o kan ni kisɛ b'a ka jaba la janko ko a fatutɔ yɛrɛ do ɲina o kuma na a ka mɔgɔw kana to nin ka taa k'u dan dɛ a ko k'a fatutɔ do ɲina o kuma na n fatutɔ do na i ka cɛya jira sa nɔrɔ min ne b'o ka ko tɛ Ghulam Ahmad na o jira sa n'o kɛra malidenw yɛrɛ na i na Haut Conseil kunna wolo ko n y'a ka cɛ bugɔ Muhammad fil Quran ma se kana bɔ kuranɛ kɔnɔ suratul fatiha k'a walawala fo adamaden b'i siya juga salatu fana seli fo selibali bɛ seli daminɛ a ye o nɔrɔ tɛ Abudurahmani kɔnɔ ka d'a ka sitanaya ta ni kɛlɛkɛɲɔgɔn de don i ni maa o maa ye taama nin kɛ ka don bile la ɲɔgɔn ka bɔ bile la ɲɔgɔn ka don kɔlɔn kɔnɔ ɲɔgɔn ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ ka don kɛlɛda ɲɔgɔn ka bɔ kɛlɛda la ɲɔgɔn ka don kaso la ɲɔgɔn ka bɔ a la i b'o dɔn dɛ ne y'a dɔn fɛn bɛɛ ka wahayu k'ale kan o tɛ masa rahamani ye o kama n tigɛ ma k'a tɛ se ka na nka n'a kuma fɔ k'ale ka fisa Ghulam Ahmad ye n da tun tɛ jɔrɔ nka a y'a fɔ piyan mandenka i ye cɛ so ko mɔsa fɛn min ko a satɔ do ɲina o kuma na a lafiyatɔ do sina ka sɛbɛkɔrɔ jamane do ko a ye san 20 ni kɔ kɛ a b'a ka kuma na ayiwa a ye sa so ye kɛnɛ ye Abudurahmani subhanallahi an bɛɛ taara ɲɔgɔn fɛ an y'a dɔn cɛ ɲɛ min ye Ghulam Ahmad e b'a dɔn ne b'a dɔn i ye nɔrɔ bila fɛn bɛɛ ka wahayu k'i ka ala tɛ masa min ye wahayu kɛ Muhammadu kan n'o ye kuranɛ jigi o de ye a kɛ Ghulam Ahmad kan o ka Ghulam Ahmad ka dakuriyaw seli kun kan Muhammadu kun kan fatiha kun kan aw dɔrɔn na ta i k'a kalan sɛgɛ ko wɛrɛ k'a kalan ngale da ko ye sira bila ka ban masati foyi ti da kɔnɔ foyi do i da kɔnɔ maa bɛ nafa sɔrɔ min na
kasi ne umar man ti so so e kana Allahu akbar. hoko zai Aywa. ani biro do zulama ani lamba bele ni voku ya ka do ma di ko de tlo go o mi ngwa ye kray ale welele te pati wonde ga bi ne gati ye Allahu akbar. kira ru ba ka boliwo o ni alawte o ko hay ko reti jawo ka ba atato Allahu akbar. a wolle ni Aywa. mo ayala sama de na ko ko ka fsa gulam ahmadi ka fa ba ta ka sigi Alo. oh gulam on ka barade do fle ini barade ra min dara nyobe ha Chalo chalo. ngay ko ne ado ye sirab la ka ba shaytana ita o wanya do tiska jonya fe Allahu. ala ka hina sidik la anja sama de tara ala e kelen wili Allahu. azotra ne o ala ma ngwanzam law ngay sirab la a okma itse ka nyondo table de ay tisi so e kene Allahu akbar. ko dala ma ngwan ne ado anja sama ni mbara nge kata kawni mahdi nana jebe ala am la ka wole mi nge farafi ma ke faraje ma ke Ay. ala to kullo gulo to sa Chalo. o nga so e kene Aywa. fende bulubule de foni sagri ko kuma taw to mo ay Allahu akbar. kuma te je fato mo suratul fatihati Aywa. ka wala wala muhammad qur'anu kono munde do seli munde do ka wala fo servel be seldam ne ngo o dogora mu vora gulam ahmad ala fe o noro la mabbe on de la cheshi sira jonya fe mi mi sira jonya fe o yale ay sirabla shitana ta ko zai kana dimisa on ne daga gelaw an mi daga gelaw de to ko fole fleni wanye ka mola bir fini bla bi de mola bir fini bla ay do nga teriyata Allahu akbar. usman madara hedra fika dimsa woni ka dono ba la pande kele ka nyani innal muluka idza dakhalu qaryatan de ye abdu aw jalu idza aliha adilla dre Allahu akbar. aw yode ande ga be ngambina ka kina fo chugote ghuraba tuba lil ghuraba ko ma ngama meri roñini ngana tamen haga mi wara grondo kedre o damadu Allahu akbar. o gaza yamba fo Aywa. an chaka wala la mali Aywa. afama o amba fo minu wella men namu fami chefa mi musoko yama islami ahmadiya fo ita fe Allahu akbar. bengo kele nyako Allahu akbar. o comme ni mo de solidarité anan nyorani nin turu Aywa. muso kamul yobbo ho guzai nyendala Chalo. aki kungulo korta Aywa. abaka su o ay sarabla yoro mo de fora o mi nga ya Aywa. o mi ngo ale ndabu may ka be madi renye Aywa. hepati o ay de tlungeti ko fede Allahu akbar. ko na yece akabo malika flate dangana la Allahu akbar. adona ko na te ko ndama nyado ngap mana ko dugo alay fado on sabala ka femi nga kata chemi no fe Aywa. e bina be ke ka fsawi Aywa. oh fasamandia o bi don noro de la noro men remo Alo. ika wayu kala fe la masami wayu ga muhammad ka o ma ke ka sa o te ka ki ka Allahu akbar. me ga wayu kala no shaytan am sugron do do Chalo de. bandi ba afika na noro la Allahu akbar. ni ko ta ayo so e kanai ka mala kraka fil qur'an Aywa. suratul fatiha ka wala wala fo adama de ka ishi ka masali ka fo selbal ka sel damne abdurrahman itise noro te bile atara Allahu akbar. kalo yere la noro bana Allahu bana ke boy muhammad ya sebanu na Allahu akbar. o no yorani boray Aywa. Aywa. hanga taman no abdurrahman yesu go chamanga sidike doge wani mi ube dogani ko ma fo ngo anya ka ta nere ti febo o ko te nere sura ko Allahu akbar. nga ko no fo an ala kala ko ne ba ka ko do la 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 yesu go ke khalifatul masih sal kan do gere kenaka ale ka saya e mo su go ke de mi yo ke we ni Allahu akbar. nga amba do mi yura do an woni aburo wote Allahu akbar. kele formation kele anga ngata
champ de bataille أيوة front odo minye gurugum la ko kata mingo ayandi taw fe o teyo o sidigi dumiya de akwandi taw fe ya to wadi entraîneur ko ma atara mataw anata wati anna mata no be anna taw الله أكبر ja o lu tara besara ambu be do fodo be nyoko c'est الله أكبر e ga sugo mo yekoy sidiga adam alayhi salam ala ga hinana ala de yo الله أكبر ngane ne ko do fo an ka bu ya do belati e minye anga kazalo namake wuluye شالو ati sira soro e awdramane ala o sugo jira ila الله أكبر nabila isa yeli sabe ni abulo jongne do ne de yo ye ka feyo e ko ye ka bana inde الله أكبر tina fo kan ala ma jira kana ko nganne ka fo an o ri wasa ke akiri ko ne be gito la mani ne be ka yuma jumen do sa ne ya do foite shedana de bila ni shedana ta ko rahmanu do nanga fo len sumana kake dine ko go bebe ngara mo ngama ko ngalori cheti o te chende o te chen ala ndina che fa o che nga ko che tikiti do ko te chen bono ngam Allah senyom الله أكبر imam madi ga jama kulu de jama islami ahmadiyya bono ngam be yoro kala so ni chebe to ne bala ko mi ara kala karo jama wala ma ira jama ko kisaba ka jabala fole nu kana الله أكبر nga aw to minu ni ama voye ko do ma fo mi taga saga aw tate molera ko mo la brifin bele mi nguna o malama kay normal aya fo ka sama ko jugo mandenga ye che do kungula الله أكبر ngani ko make ko do ti shido on ne fana make أيوة ale ke ka bina sanyina Ay. na tari na te mo bina ko ko ya ka wati ka a wele le fle jala bi se ko la ko kana le dabla te kala ka say ma madi o ko kala bi sanyina bismillah yani ki say ye ganan ni atu ga sata wa mata no foju kar jalla kulli shay'in sawa ni ala kullu da wa ga ya ce madenga ni ce ni yoro la sa alhamdulillah ami kuma jo الله أكبر Allah se yanga missionnaire mo أيوة foli be be tarik jadidu ale kalo lawande octobre ni abe bodo okma rapport kanga ta khalfa fe kalo in labala أيوة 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 okmana amin duna kaba amma sai hakemo lo ma bele jengi jaka wuliga bulbuli amire ci la sama ko ron ne sike to yakani أيوة أيوة jija missionnaire be ka wulani président be ka tarik jadidu ledi mun tala be ki ja kadafa وري bon ko missionnaire wo atlo bala أيوة kulu koro san segu kita Aywa. kolonje jijeni jema أيوة kai kucala الله أكبر sigaso bugni fana abe ka wuli galama tari jadidu atobe الله أكبر wamla kalo kalo tle sababi ene ka tati bisma ma bele jelingi jakka ke jama gulu kan laydu tale ko dafa muso malika nake ku mashwille ala banya ka daga a jamana ke ba flani ko be ga rapport bita khalifa yoro الله o kuma ami dagre kunjeya maludu kalo mo be kan labenge أيوة ala kra ka dakuryo fo Chalo, chalo. ya rabbi ala ka don bawo dakurunya unengo kan sababu ala kra bunya أمين aka sabal na ka munyo na kan defra kula ko jira mo la anga sabal nyongoro anga munyo nyongoro والله الله أكبر ala ka don ba be nengu beno ye أمين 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 fefe maludu ke o mun yoru ko amai Mm. o amu fo ka amai nay أيوة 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 nga foyte maludu la fo ka kuma ala kra ka nyaage nyina me ka لا o awru go de ke o de do الله أكبر ami do ke ya rabbi ala ka jamana isma أمين أمين ala ka bengele mana أمين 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 nyara sami ba wa fo atlo bana samuro atlo bana كنتي ba wa kanti kon الله أكبر fefe lo bana nga fo ben bele jele إن شاء الله burkina krengere nyana nga ande sakata fo nga chorba ma
jijale ba ahmad yala nen tay kan tanya kara musa boyte maliya dunga kondowari kabina on bita kondowari be anyale ga garaba chama nundre kamale goro Allahu akbar. ati wara mina ve ala ya ngole ko atara la ya wele musa boyte ala ga hinela Allahu akbar. ala ga jafi mo ala ki da rasul Allahu akbar. zida radio dedugu o direge tere ala kamle baba farkolo fame nga pati dine kula shoot le aji jalil ala fana sina kale welete Allahu akbar. Allahu akbar. ala setaw yanga maduma num welete musa boyte zida Allahu akbar. ala ga hina e azmana wa tarata nyu fa Allahu akbar. wa bisa kanye dowro be minu ngi wara masama folo nga dow ben bela jele musa boyte ala ki da rasul Allahu akbar. onge minu ngoro tada ta Allahu akbar. avec bere goshi contribution onge nit na nawa ay black na kana cigadu o wati kundwari fo garabari ta duru cige pati o kuba wati Allahu akbar. ya sura amata kundwari ko tawadi Pakistan ala ka hinela kundwar kaw musa boyte tara nyede ambe ka musa boyte do amade ka musa boyte tara Wallahi jalu. nawga musa boyte tara ala ada rosma Amin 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 amin. Burkina zida anga dobe ala ka tenu penatu ala ka sabal di musumo Amin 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 amin. zida iya ke shufe ya ke klef Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. nga fulbi Allahu akbar. sanyi koro iya ke ligo koro iya ke anaka bien kana ya Allahu akbar. ala ka hina num bele jele Amin amin amin. ami dudu ko fu garsa ta roba yu fu ambro mi foyi bobo Suleiman Wedrago anaka chaw Aywa. nga fulba bele jele Allahu akbar. inshallah taala Amin amin. wa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Salam. Jazakumullah. Alhamdulillah. Suma alhamdulillah. Shi na me bela jelen fo min ye an ka karamɔgɔkɛ ye Sheikh Umaru Mu'azu Kulubali bɔra ka kunnafoni caman di an ma min ye jamana kunnafoniw ka fo ka taa se kunnafoni min na tɛmɛna waati na an bɛna nɛgɛjuru damadɔ ta inshallah sɔrɔ ka bi taa a ɲɔngiri nɛgɛjuru a labilalen bɛ bonya ani karama kɔnɔ waati na 20 80 12 39 ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu alaikum salamu alaikum ka wele ka bɔ min jabati bisimila fadal Allahu akbar a diyara n ye ayiwa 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 أنك لست على حق أيوة ويفلح إن شاء الله جزاكم الله ما لا سنبنا جابي داكا جزاكم الله الحمد لله أمبل بكدو أندر كدو إكومي aya ako damne moko ningala na Pakistan min ga jodi ne tara kulowari na sigira ay yoron no ngira ngo ala Abdurrahman ngo ko isrodre aywa ni wahyi wala Muhammad asaba jugoro Allahu akbar
abina fa alakira sallallahu alaihi wasallam ade ibrahima fatule alakira yi bolo da kaburu kono ka fa amma wallahi innahu la nabiyyun nabi ako nyengala la ka do de nyena mi manyi ko wono mi mandelo Allahu akbar adale do akano ima darakana kawa nala kraka fama da bido imam madi alayhi salam ade do be afo pasira awal ode ala on nani foye abina norom ye je kono Allahu akbar ala ka guri era wala muhammad mo anga tna to de Allahu akbar imam madi ajira ndemi na fatura ni ndo ngogula abdurrahman munay girina e ma ju gorla je mahdi manaka ala nya fo ci ko mi shaytan to kila de ikone kanu mi fo ode do wayu flana mi ni yo fo hanna fo ci ko mani fe e kado imam mahdi atrega do be ko Muhammad Hussein Batalwi wa takarrar do Allahu akbar imam mahdi mana ala kiraka ni islamaya ka kasro ala ma fo ye mahdi ala kira kanu mala dina kanu mala o do chrétien ko ka ngwara mina dina na do noro ma ko ala kira kanu dina kanu mala ye gafo sebe kaw ka to di chrétien jabi ka islamaka ke tiga jira opma aterga mini na fo Muhammad Hussein Batalwi pa ko ni o be wele sa al sunna jamaato wahbe ko cena de na nga cien fo kamini sahaba ko wati borala amma ceye miye dine yere ka atwadi kasabene ka jugu goshi iko mini ceni sahaba ko takra muru nga kadallu ka jugu goshi ko muru ba ka jugu goshi to mi akwa kamini sahaba borala kama ni jenyo na foka o sebe wero ka journal la okma do far la teriaka shootle Muhammad Batalwi be wala Muhammad fe ngani ya sura ala ma fen waye ko ay mahdi ngay bara mi rek waye dungu ka kanu o ala na da kene ma yaye ko di ka soro ka fo ye mahdi ala yo nik bara de di imam mahdi mo ka fo e wala de chebe green no fe tawa ko nga wati labana abuna gamunu kiru do yi cena Muhammad Hussein Batalwi Allah bango juga rati wala mo gele ka dangene ma ka fo wala ko no mahdi min ko frane do asina ka foti o don bela iko ne gele ga afo be nga fo cena ka ni sahaba ko wadi wodi jama wa mun yi jama wa mi besisa o kuma wala mo kan wahayi ni ya fo ka fo mini ladina wati mina ladina wati la ka fita cega wala mo ya so wayi nyura ko nderge Muhammad Hussein bi na be ba do kuma baladi ka mo Muhammad Hussein bi batal Allah bana ci ko mi o fle batala na qadian u ka janyona nga mamnu me wala Muhammad kiwara men nubina wala atwari Muhammad Hussein bi sabarado katijo siraka nay mamin tatto ke dami qadian o kuma ko nguloti ni mem munno de ne rete ga foy ay sigi aya ka sabara atwari alla bana kake fodo ga mo che ko ne jabala de ete ka nabla mo be tamana ka ta wala Muhammad fe sabara ba nge be ka boy ga dugo kan jo foy ga sabara ba mo ta tali dabla ibi kuna ngoya dabla o kuma na amal make atara ma kuna ngode ta ko nyesha yero mo ni afa ngoy ala yel fe ko wala Muhammad ya be wala nga ala ni enni be ngake doye imo shijate soro o de kam ngo shitana bi no fe amal ma ke kap ma jabe ni ngani ma nyini ngal ki anda do nuno Allahu akbar assalamu alaikum alhamdulillah ni batina ko doben ga jurula ambo ta assalamu alaikum awale ka bomi alhamdulillah bismillah aha ka wale ka bomi bismillah returu table ikap ma fo abina fo returu table ikap ma fo masha Allah torobe aga kene na fo ko ay wala ga me ngoro masha Allah adje na ala sonamo do bay kene granyana insha Allah agar sego foni ala ga dutta fangadi inshallah anu baraji amin baraji jazakumullah jitu mo sanaba sama ke kani ga kene isno garawa
foli be inshallah corona na do gara saw nga ba sama ko ni corona na sabakala bi qur'an mun na kulo bandu ba fana karo ni wati na mi en ga jure alabda lembe bunya ani karama kono 20 92 30 ko do ga jure assalamu alaikum awle ka bomi kulubali bismillah mashallah buguni alhamdulillah alhamdulillah ajaranya Allah akbar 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 insyaallah Allah akbar amin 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 ايوه ايوه امين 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 جزاكم الله ان شاء الله ايوه اها ايوه ان شاء الله جزاكم الله الحمد لله السلام كلولي كامي بونغا بلجلي فو ان شاء الله تعالى كلول كاو بونزي ميم غرافاي nga fulgo ان شاء الله السلام عليكم الحمد لله كولي كبومي الحمد لله الحمد لله تراوري بسم الله اها تراوري اها الحمد لله اها اها ايوه ايوه ان شاء الله جزاكم الله تراوري شادو دونغا فو الف لام ميم قرانا دكريا ونا نيونو فم قرانا فنو كروبا بلا على اديغو هودغا ارمادو غوم انا سرو كروتالا على بارا فودي غوا ايوه كروبا بلا الفو وي انا لام الله الله او كوري ندي على ميم عالم ميم فبدو اوما kabini qur'ana damina jerla ka wibina qur'ana ngala doni beba hono kada ka masam nyaaji go be fe bedo alfu ana lahu allah ana allah mim alam masam qur'ana ga be fe bedo lo fe bedo be qur'ana hono neta do hono neta do o to bashi ga ka ko korata la te chen tila mo fede en ngel flana jonya afa ka do ka fo jonya ala ma shiya do da ko jondo ko yi gen yere yelma chugo de bato jonya bina kelaw bina on mi zira mina wo mne ka to fere aywa o de kumbe folo jo ya ra la sulu ko ta ala ma sharu da ko jono o no o be kun o mana e kan na folo do na jay ba fere na jay ba ni o mana alete horonde aywa no horo be la rabu ni fenga mi gono
ale to kono kadaka ale be ma kamara de kono o kuma ala ya jira horo muso ne yo furu be darbu ni ma famge ne jone ma warata do etatew o kuma iba nyina tigi de fe ka furu o gorte ko foddo ka ki bulo la ni do bi bulo o ere kan holo de ibi jo fa furu siru to la ko o etade kan holo de do ngani mbe mi nga e kan holo te ko ni ma waraka jom so de donc ibta nyini atigi fe ka furu wa maka hora ko e kon desra venga itatede e kon furu mi no binache ibo walete me kada ka jonde on ni jona ya dimo abane ulama na ki ka so ulama na ayo be ne sra ka hokko horya ga ka kina bo ko kuma be jom so me ere bulo la no do e ngo e kana fulo na je bo firi na je bota e ga so mo ga to de furu sir to la ko la ga ma werata ni ma horom so soro o ko nyo gelera o kuma la ko la jom so be ay to ni furu la o ngai ko mi jono e ma ala fo nu nana jena ke o kuma na goya ke mi ge horom so la ko ko ta ke biduri kada ka ala te horo e goyi o ma horom mo la ko jama naturellement da ju era la jondi mo la ko e ma ala ni ruka la lawla wulu so bi ko be ga pia horo bi so mo de golo bi ko do pia horo bi so mo de o kuma na kuma re flaga fa ni de korane chenki sel bleni di assalamu alaykum assalam alhamdulillah sa mi ye nga juru ye allah blale me ko do ben nga juru lan watina assalamu alaykum kulubali shikana mala alhamdulillah ha alhamdulillah kulgoro ba mako inshallah ajara inshallah Allah akbar الله أكبر الله أكبر الله أكبر تعالوا الله أكبر والله تعالوا الله أكبر amin amin alhamdulillah baraji kami deme abbe fo e ko wali inshallah man do e bani allah akbar chado inshallah sigatola wallahi chado wali amin amin oh tigi wallahi chado wallahi jadi do bari kan baraji inshallah wa jazakumullah alhamdulillah kami kulukuro fo ami boko fo jazakumullah ale hakli jigi don baw uka kirana ni dramani ale keme kam manga wuluri fawwe ngane rana na famu ngo ngele ja wa be tafle don bayere o konte ale be kam nu geme ka blay misinga blog nyefe akana ni nyana bo ga wa matte kreya to adra awule la qur'ana sumana nganu bulo famila nya wa soro wi lafiya yebe ni ngele ko yero be law tiga mi la konte e wi fojo no bete ni ngudu lafiya le sawa hay adraman na o ahmado wele nga ya do kisati ga jabalay gabe mana wa foi ni norobe ni vole fleni e kana kuma anga seliga na asri kema ka feno kala nyami jamela ni nyami nite muhammad fil quran seli wala mafatiha akbar isabiga jabala iteto kiranenna ala wi dakura sanama do dakno o nga ko mi makrobo bi nyefe ni atwadi yakubu dugure ale chorba glisigile ani usman Solu Traoré ani Ablaye Goita o ni olu nana sigi kofe ka dana dayka ma bi sika sigi fe boy nga u fana ta ko ke konto ang mu boli daw kan Qur'an ayaw fo go wuli ki sigi le toy
nga fona son do mo donc tige mi la ali ki lafi on ma do flani na asro ko ebi mangan jimina khatubu ndu bo daga ndu bo ko ya do kisa biga jabala e kun na mo la bur funu boku jaw fona tige mi la o ko man ko anga mi feru mangu ko na mabe ka daga ti foy ga kira do ko ala ti mo la yere jaw tige mi la fana akara fa la be Allah akbar ami abdurrahman watara fo bene na kuma na o ya to me o ba da shaku me te fana kono wari sayo kai anga dum so me kuma bo be ki de shi facebook ga wona tabe ngere ko so e kanai ti wa yo boni ni mo la kono sa nga ya do kisa tiga jabala o ko mo mi wele ko da dim sani tega ko nyuma ma ko daga no no ko si ko fe ka fa mana matata e ma do ko ngadi nga yede bes mane do Allahu akbar hey nit li bora kana fa ba ka bo datu na ka do ba o yere senge ibi jaki bi dajitu kaloka abi sagi reme kana ki ngula tay aya minye niga juru ye amen niga juru do ta inshallah assalamu alaikum udaw niga juru la assalamu alaikum jendo assalamu alaikum yani maiga wanda goy bismillah bismillah faddal wadi sa ما شاء الله ايوه تقرا ما تقرا ما بسم الله تقرا كم ميغا فوق بس كاسو ان شاء الله قتل بنت تقرا كما فوق غا كبر يبانو ان شاء الله ودبن جولا موتا السلام عليكم السلام عليكم نيجا جروما سراسرو السلام عليكم minye niga juru ya sa Allah blale me bunye ani karama 20 92 39 20 92 39 awlo habbe fo seku amaga ko yamso kroy ma sha Allah ala tsega mabli e on ko yamso kono ala zat men ala sanga kalifa karako be fo akbar sa ani jadi sa président ka folbe ko président ka folbe akbar buni ka président folbe ka jakte kolonje numu jallo ka fulbe inshallah kay kalu ka fulbe inshallah taala Musa Traoré twadi jire o jemay Chaba Traoré jijeni sako kita ka ban be président ka fulbe inshallah taala minye nga jure alsa alablale me ho dawen nga jurla assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi kabule ka bomi kabule ka bo kalongra bay jara bismillah jara allo jara bismillah alhamdulillah alhamdulillah Allah Allah akbar amin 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 Claro. Allahu Akbar. Jadu deh. inshallah inshallah Wallahi.
donc kana donc mɔgɔ tɛ se ka ala tala ka ko bali ado ala ɲɛ b'a la wari la ɲɔgɔn ɲɛ b'a la chado chado u ma sɛgɛn u ma ɲinɛ dalu de t'u bolo aywa aywa nka an b'a kalama fana k'a fɔ ko olu bɛ labɛn de la di tugura hali u ye kun fɔlɔ kɛ o ma ɲɛ o ye filanan daminɛ aywa an b'o kalama ka d'a kan ni yɛrɛ ni baro kɛ ɲɔgɔn dɔ delila ka kuma aywa a ko ko a denkɛ bɛ to ka taa ɲɛmakɔrɔ ci yɔrɔ min na ko formation dɔ b'u bolo aywa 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 wallahi Allahu Akbar. Allahu Akbar. Chalo. Chalo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inshallah, inshallah. Inshallah. Jazakumullah. Ajaranya. Jazakumullah al-baraji. Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Amin, amin, amin. Waalaikumsalam. Jazakumullah. Aywa ni telefon filanan ko fami to di Kusu cai. ami Kusuni kasaw. barajo Aywa. fuli ani do ko be be ani jamana kirangara yana Inshallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinajubo bismillah. masha Allah sinayo Amin, amin. Inshallah. Alhamdulillah. Inshallah. Amin, amin, amin. Kuna wa te alaikum jama assalam ko. wa rahmatullahi wa barakatuh sinayo Kana to do be. aha nyama ko mam buga chayo ali sama gani do fana be ani turo ke fana be inshallah Wala turi do ko. Ture. jama be re inshallah taala cende umar fo ba la toydi kam sorba fatura do kala ka hinana Amin, amin. misango fana ko inshallah Allahu do ba la ka hinana la ka darasma Amin, amin, amin. ala kana du berkata fe Amin. albi jama islami ahmadiyya ala ka kandu alamaduna ala ka famya nyimadi Amin, amin. je ka bo balo ni mashiba kono abe ala ka yamra dein Allahu Akbar. o famuni ka barake no ka yamra no make akana ke je kono kala ayira dade Allahu Akbar. kuma daguna kelina ama fo lamba belejelenye abe ka dagura lame cheyate kalante Allahu Akbar. ala era ka jira ka fo wa mbe yave ala o de imam mahdi no yabula muhammadi kalante ni zoro Allahu Akbar. ay Allahu Akbar. ko ma jira don bawla akana nyuga yerla abe ay kala ka abe ko do re ngani ala kuma ka bila la et se ka jode et ay kala jime min ye kala o be min o fatro o krama fana be o fatro o
shu ka fengo wi ala hayu ka yumuri ay mi nguli ka ka dagra ko dakno ay ni ka don bet ka jonya ka de abana opma mi vo mal don bawi jeni ma fe ka cheye dine dangala bi aywa wa be ke ba ka chewa dine dangala tiane ke ba ka che dine dangala dora jmeme padre ba ka che dine dangala ansar ba ka che dine dangala she ba ka che dine dangala alla ni me bulu mahdi bulu ay abada lezi alla madali go mal ka flat da ay alla dine dangala bi wala mahdu kelembe ni tega do bulu o alla bi che do dimo ambo do mani de la konte kalandana min dawla wa ma san ma fe na du ko ka abbe ka do na ka barka be on de la bi a so e kana yo shikana hamawla shamatiani abul karim jilani atwari ma banu ba sa dun madan tal ba madan tal ani atwari shug mansur shug mahi de mawage mal burji al murji ni be ma ba fe na dine tola be fatra ku to cenga ba ga su ni be ka barka anaka do ba on no fabi don an ne karu ko wala ni na mi goshi kada ka bebe cende no fe wa cende kelen be de wala be cende no fe o mana wa be mahdi ko fo o kuma no ka mahdi o be ka mahdi ko fole no o nana ne cewo ki bi tula ya la kala ala bi mo yo don ma fle ko de kani o kuma minu ni anya kuma yele wa anya la sade minu ni amriya siya kuma la watani ka jira la amre ci ala bara de kani ato babule am do ka ya rabbi ala ka jamana suma amin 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 bengelema ala kunna jamana kono amin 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 salama don bawo akana nyigi nyona ay gore nyona amin amin ay tanyo ngula akana nyigi nyona hanne kafiri sara akana nyuga ala ko kafiru do aya shudu akana selaka go hagla shumba na ka fo kafiru do kana ta shudu orla don ba taala kraka bara ide ni nyigira adama de la ko joga bine fa fa jogodi ala ko ne adama de sara akado kabru kono de suma mata fa akbaro o adama de igira kafiru igira sulme igira yawre la na ko fatura adama de nyonga wajibi do ka do kabru kono nati silaka na silaka ga ka taw nyigira ko dulo mina do wala ma juba dora do akana ta ashudor la don bo ajoto la atara kan no fo atakurana no fo muhammadu manyigi shusila kamo bunya hal yahuda shu ape wuligi jo sahaba bo ko yahuda do ala kara fo e adama de tawa hukman ni yoro ni mashiba ko andi sun jele ko do bana don ba ya kala kama ka dabla ala kara ka tabulute abisinga atilama nyugo dina nati misaka dugu bay ngono ini chrétien abise sigila abga baradala abga tamanyo na dugu ba femme amesigira nyongor bay ga so hukmana kata nyigo la ko chrétien ko fatu de gareti du kaso ma kiti da fara ga hinana he ayo ku nyaw dabla o ma ya ala kala sallallahu alaihi wasallam badru kafir shu sahaba do shudu ala kara bina ke abu talibi afatura o kato maga ala kara ko abu talib alimo ali wuro fardo wuli sahaba wole kata umfa shudu wasro kafir dangalo mi ala kara pa fo aka ce amaso andama ko anyini mbega nyobe amaso o asarabi aynata ala kara mo fo wasra abu jahal bi ona nyono be ngara kara ko sawabo ka shudu hukuma ni wala de absinga adama de rejigitike ika adama de na ni ka dinena ka jira dine nyi zugun jala dine ko aka no ke ala kara ka tabulute halbi ala ka dine fama nyuma amin ami do ko ya rabbi ala ka jimana suma ala ka bengel mana minu me ni tayru samani abu bulobi wa nyina ala fa ya rabbi sabu minu bina jamana sumani ani dahani be ala ko so bu kenyo ka wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh bisnero tahrik jadid alhamdulillah inshallah bita ame anyongri ni tuyi la seli anga kramo fa ashak marmaz kulbali ame rajurabo fm la meba bela jene mbo mali kono mali ko kamba mako ani alamini bela jene temene ko fe ni mamun mako be kono fono wala absa wuleke 76 30 27 33 76 30 27 33 voilà ma 66 76 08 21 ambe bela jenen fo mamun soleme ana
Dumiya an ka foli b'a ye Bananbakaw cɛla min ye Sulemani Worofana Abdulaye Sise Bankɔni Sɛnɛkɔrɔbugu an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Sisako an ka foli b'a ye nin waati in na min ye a balimakɛ n'o ye business tigi Adama Tarawele n'o sera a ma na fɔlɔ an ka foli b'a ye nin waati in na an bɛ bɛɛ fo maa maa kun sɔgɔlen bɛ Anabakari Tarawele Misira an ka foli b'a ye kosɛbɛ Bubakari Sangare Moribabugu an b'a fo nin waati in na inshallah taala min ye Ture ye Ɲamakɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo bi ta an b'a ɲɔngiriya ni maa minnu mako bɛ an yɛrɛw la kunnafoni siraw fɛ a bɛ se ka wele kɛ 66 64 96 11 walima 77 86 78 53 n'a ye wele kɛ na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ